Seko ani dɔnko o ye an ka jamana jɔsenba dɔ ye o de hokumu kɔnɔna na fɛn min ye groupe association Dogon Kinepili san o san u bɛ to ka laadala ɲɛnajɛ mun kɛ ni o bɛ tali kɛ an ka bamanan siɲɛta o hokumu kɔnɔna na ni o bɛ wele nanzarakan na ko lutte traditionnelle a tako durunna o kɛra kununko kari avril kalo tile 4 san 2025 26 mars ale kɔnɔna na. Fɛn min ye an ka minisiri mun bɛ ni ale ka baara o ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ o ni sifinnakaw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma Abdul Kasim Fɔnba ale tun bɛ kɛnɛ kan. Mais halisa bɛ yɔrɔ min na denmisɛnninw kɔni tɛ se ka bin a b'a fɔ karisa i ye n dɔgɔden m'a to i bolo sinon maa tɛ se ka bin o don a b'o de la sa halisa mais ani mun bɛ ɲɔgɔn na wa ale don ye ne bɛnkɛ ye o fɛnɛ ma nɔgɔn kirikara waati jan don an bɛ foli di an bɛnkɛlakaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an bɛnkɛ muso e bɛ kɛ i n'a mara ye quoi i n'a mara ye Infatigable Seck Marfoulouba cɛba y'a kɛnɛ sɔrɔ an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ Van Brodo ni cɛba y'a tɔgɔ ye fɔbaw de ma Aljuma tɔgɔ ye Danjan Omar Ongoiba Douassa ni maaw ye binniw kɛ ka fɛnw kɛ cɛba ye Les
Merci.